An balima Actuel Media filɛbagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an folibaw bɛ an b'a fɔ k'aw bisimila a ka don kibaru kɛnɛ kan. An ka jamana kɔni ma tile ni kibaruya duman ye bi ka kɛ ni Bakari Kulibali ni ale kun ye farafinfura feerelikɛla ye n'a kun dɔnnen don ni min ye o de ye Bakari Kulibali ka furajala ale fatura bi tarata septembre kalo tile 2 san 2025 maadenw min kun dɔnnen don kosɛbɛ farafinfura dɔnniya la Mali kɔnɔ a ka janaja bɛ kɛ sini araba septembre kalo tile 3 san 2025 nɛgɛ kanɲɛ 16 waati a ka denbaya la Senu Sibiribabugu Actuel Media ɲɛmaya so ni a baarakɛla bɛɛ lajɛlen b'a fɔ a ka denbaya ye ko Ala ka hinɛ na k'a dayɔrɔ nɛɛmaya. Burkina Faso cɛmancɛ fanga ɲɛma Ibrahim Traoré ye sariya kura dɔ ta kunun tɛnɛn septembre kalo tile 1 san 2025 min b'a jira ko cɛ minnu b'u yɛrɛ kɛ muso ye ani muso minnu b'u yɛrɛ kɛ cɛ ye olu bɛ se ka san 5 kɛ kaso la min sariya ɲɔgɔn ma deli ka ta fɔlɔ jamana kɔnɔ ni maa ninnu tɛ nin baara in kɛ Burkina Faso dɔrɔn la nka u b'a kɛ farafinna jamana wɛrɛw la. Congo Brazzaville jamana na jamanakuntigi karata min boloda mɛ marisi kalo la san 2026 ɲɛbila baaraw daminɛna kunun tɛnɛn septembre kalo tile 1 san 2025 ni sɛbɛn lajɛli ye a baara ninnu bɛna kɛ kalo 2 kɔnɔ sɛbɛn ninnu kɔni gulonni daminɛna jamana fan bɛɛ la. An bɛ taa Gaza ka bidon kibaru kuncɛ Faransi jamanakuntigi Emmanuel Macron y'a jira a ka kunnafoni dɔ la min bɔra Ameriki bɔlɔlɔsira X kan ko ale ni Jordani jamanakuntigi Abdallah den ye ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru sira kan o min na u y'a jira k'u bɛ dɛmɛ kɛ Gaza jamana jɔliko la Israël bɛ ka binkanni kɛ yɔrɔ minnu na wa ko ni Palestine ka fɛn o fɛn bɛ a mara la k'u bɛna olu bɛɛ lawuli. Macron y'a jira k'u ni Jordan jamana bɛna baara kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa ka jamana fila ka lajɛ labɛn a fɛɛrɛ tigɛ cogo la min bɛna kɛ New York septembre kalo tile 22 san 2025. An balima Actuel Media filɛbagaw ni ne kɛra ne garisɛgɛ bi don kibaru la an b'a fɔ ɲɛna aw k'an bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ. L'École supérieure de commerce ESC Mali School of Management, l'école qui forme les leaders de demain, elle se distingue comme l'une des meilleures écoles de commerce de la sous-région. ESC Mali est réputée pour l'excellence de ses formations qui préparent efficacement les étudiants à devenir des entrepreneurs et des managers compétents.